Bi ye ntɛnɛn ye, marisikalo ale tile 30, san 2026, an b'o kɔnɔna na. Falaye, sawalikalo jate taara k'an dan dɛ. Bi y'a tile joli ye de? A bɛ dɔɔnin bɔ dɛ. Bon, sini ni n taara fajiri la, n b'a lajɛ, parce que olu b'a turuturu ye quoi. Sɔgɔmada in na, Falaye, Golomasiri tabaw ye taaɲɛ kelen kɛ anw yɛrɛ ka dugu la, n'o ye Ɲɔnɔ ye. Kunun ko o fisayara an ma kosɛbɛ Segu marabolo kɔnɔna na. Bi Ɲɔnɔkaw, malo sɛnɛnaw, u sigilen don malo kunna ko mɔgɔ tɛ ka n'a san. Falaye, sɔgɔmada in na, min ye Bagara Jara ye, an n'ale kumakan k'a la k'a lamɛn. Ɛɛ, i ka maaw y'an wele, SOMAGEP, aa ko tile filɛ na k'an b'u kan dɛ. N k'u ka na, u ka na an ka kuma. Sky fana y'an wele k'an ye dɔ ka kumakan tɛmɛ k'o bɛ ka cɛkɔrɔbaw ta cogo n'u bila cogo fɔ. N k'u ma a ye na an k'a ɲɛfɔ. Hɔ, o ka fisa ni cɛ dɔ in fɛ i tagali ye. Falaye, ɔhɔn, ni min ma bɛn, u ka na an k'an sigi an ka kuma kɛ. Ɛɛ, komi u yɛrɛ ko, u bɛɛ, u fila bɛɛ ko nkalon tɛ, ko nka ko gɛlɛyaw de bɛ baara la, o fana ka fisa, o ɲɛfɔli ka ɲi. N'an ye Ɲɔnɔ fɔ, Falaye, taji sɔngɔ yɛlɛli, gouvernement ye cɛsiri min k'a la, an bɛna n'an da don o la sɔgɔmada in na. Jamanadenw fana kɛlen don ka muɲu min kɛ bi, aa, tiɲɛ yɛrɛ la, kunun ko ka bɔ Sibi ka na Bamakɔ, taji ko a kɛra kataba naani tuguni, Falaye. Nka jamana ɲɛmɔgɔ ka fo o la. Minisiri min bɛ kuranko kunna, Falaye, miirina kura min b'a la ni baara taabolo kura min b'a la, a y'a ɲɛfɔli daminɛ baarakɛlaw ye. CAS, n'o ye npogotigiw ka kalanyɔrɔ ye Sibikaw fɛ yen, kɔnɔntɔnnan o bɔra, n'o ye neuvième promotion ye, npogotigi 80 bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔnw dir'u ma kununko. An n'an da don o la. Seko ni dɔnko, ale minɛn falen don bi fo k'a bɔn. An bɛ taa Bugunikaw fɛ yen, biennale maɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen taara di olu ma. Min ye Segukaw fɛ yen, ɲinan san baaraw kan ka kɛ cogo min na Festival Cité Niger maaw fɛ, Falaye, o ɲɛnajɛw sigira kabini juma su fɛ ni ɲɔgɔlɔn ye. A dugusajɛ ka kɔrɛ baro kɛ, Dawuda Tigete ye o ɲɛnamaya. Su fɛ ka ɲɛnajɛ fana kɛ. Min ye an ka maa min tun b'o kɛnɛ kan, o ye Vamara Berete. Ale na tila ka na i da don o la. Mali ale ni Irisilakaw, an na kuma o fana kan, Falaye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi bi in na, min ye kow kɛcogo ye, an na dɔ fɔ o la ka kɛɲɛ ni Mali yɛrɛ ye minɛn minnu san kɔsa in na. An ka musoŋana dɔ bɛ yen, Falaye, Ala y'ale ka kalifa minɛ a la. Ale tɔgɔ dalen don Mali yɛrɛ de la, Mali Bibi Sango. N'i y'a tɔgɔ fɔ, falatɔw ni yatimɛw ni denmisɛnnin minnu tun bɛ tɔmɔ, ale tun y'olu lamɔyɔrɔ dɔ tun b'a bolo n'a bɛ fɔ ma ko orphelinat Ɲabɛr. An na kuma kan bi, sabula maa min don, a y'a jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ fasoko in na. Nin ye an donkan ye sɔgɔma in na. Falaye, bɛnkɛ ko ale ɲuman sera so, ko sisan kɔni, a yɛrɛ ka kuma, ko ale fana b'a ka commandement kunna ye, maa t'a ci, ale de bɛ bɛɛ lajɛlen ci. Ɔ, ko komi ale yɔrɔ ka jan na, Falaye, k'an ka to ka jeli sɛsi jeli lamɛn. Ne ko n k'o fana ye jɔn ye tuguni? Ko ne tɛ sɛsi jeli dɔn. N ko ne t'o dɔn dɛ. Ja Segu Kuyate dugulen tɔgɔ de ye sɛsi jeli ye, Jɛnɛba Sɛki cɛ. Ɔ, ko n'an ye mun sɔrɔ, k'an ka Tɛnɛnkun Jara fana lamɛn. Ɔ, ani Mamayi Kuyate, Ala ka hinɛ o la. Mamayi Kuyate in, Falaye, ɛɛ, i bɛ Sira Kuyate dɔn kɔni? A o fa de y'o ye. Min bɛ gitari fɔ ta, Gimba Kuyate, o fana fa de ye Mamayi ye. Olu ba de ye Maa Daraba ye, Jeliba Sisoko denmuso ye. Bɛnkɛ bɛ ka nin bɛɛ de fɔ ne ɲɛna sa, ko bɔn, ko jeli sɛsi, n'o ye Segu Kuyate, Jɛnɛba Sɛki cɛ, Tɛnɛnkun Jara, Mamayi Kuyate ani Abulayi Jabate, k'olu de ye dɔnkilida daminɛ ɲɔgɔn fɛ, k'olu de tun bɛ groupe kelen na Segu. Ko komi ale tɛ ko n ka to k'olu lamɛn, k'olu bɛ maa sɛbɛ k'a fɔ. Ɔ, sɛsi kɔni bɛ Faransi sigi la dɛ, Falaye. Bɔn, Tɛnɛnkun ni Mamayi kɔni fatura, nka Abulayi kɔni bi yan Badila, ale yɛrɛ bɛ ka 80 magɛn na nin waati in na. Nin ye bɛnkɛ ka baro ye, Falaye. N kɔni b'a dɔn tiɲɛ na, aa, Segu Kuyate dɔnkili kɔrɔma caman b'a bolo. O de la bamananw ko dɔnkili man di, a kɔrɔ man di. Bɛnkɛ, an b'a yɛrɛ fo. Komi a yɛrɛ seginna ka taa so, a k'a jija sunkalo wɛrɛ a ka na. N'an bɔra o la, Falaye, ko AES ni nansarala jamanaw Olu kɛlen don ka ɲɔgɔn ɲun dɛ. Sigi bolo ma sɔn bolo tɛ Ala fɛ falaye. N bolo bila n k'i sɔn, o fana tɛ maa ɲumanya tamaseere ye. N y'a f'i ɲɛna yan ko fɛn o fɛn ka di cɛnin na, a y'a bugɔli to ten. Ten bɛ fɛn kelen min ye, o y'o ye. N'o tɛ hɔn nin na ten, nin minɛ ten, taa yan fɛ ten, nafa foyi tɛ nin na falaye. Sɔgɔmada in na, ko min ye AES jamanaw ye falaye, u fununen don nka u ma jɔrɔ. U y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nansaralakaw ka wasabulon min bɛ yen, n'o sigilen don Bruxelles-kaw fɛ yen, k'olu ye bɔnforola kuma min fɔ ka taa fɛɛrɛ min sigi sen kan ko ka Mohamed Bazoum bila falaye, k'o ye k'i sen don olu ka jamana marali ko la koyi. K'olu ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen minnu ye bi nin waati in na, u b'a ɲini nansaralakaw ka wasadenw fɛ falaye, ko bɛɛ lajɛlen kunminɛn kɛlen don k'i labɔ bi koyi. K'o tuma na k'u ɲɛ t'u ka jamana station na, ko taji t'olu kɔnɔ ye wa? Ko diɲɛ gɛlɛya min bɛ bi ka kɛ ni Iran kɛlɛ ye, k'u ɲɛ t'o la wa? Ko degun min bɛ bɛɛ lajɛlen da la bi, ko m'olu labɔ fiyewu. AES ko ko ale ka kɔni ka ɲɛsin u ma, k'o tɛ dogola ko ye, sabula olu y'a yir'u la k'a fɔ k'u k'a dɔn k'u duuru basi, olu yɛrɛ duuru nɔnɔ. N'u bɛ jɛ ka kuma, u k'u lajɛ, u k'u maaya filɛ, u kan'a lajɛ k'a fɔ ko min ye se min bɛ u ye, k'u bɛna na o ta ko k'o tintin olu kun, k'olu tɛna sɔn ma nin waati in na. O la, min ye nansaralakaw ka nin wasabulon in ye, olu de filɛ ka taa jɛrɛ kɛ nin ye, wasaden dɔw ka fara fara ɲɔgɔn kan, ko min ye bɛnkan sɛbɛn ko ka o sɔrɔ Bazoum, ko ka fiɲɛbɔda da ale ma. Nansara ninnu falaye, u dɔnko b'an ka kow la o, n'o tɛ u tɛ se ka wuli u yɛrɛ ma ten k'a fɔ fiyewu k'u bɛ nin ko sugu kɛ. Ko bɛ ko la, sɔrɔko ta nasira fɛ, dugujukɔrɔko ta nasira fɛ, lakanako ta nasira fɛ, juru jugu ni juru kajibina ni bɔrɔkɔ juru minnu talen don ka don an na, a ka ca Ala fɛ u b'olu dɔw kumabɔli nɔfɛ nin ko in na. Kuma tɛ Bazoum, ale wuli o wuli, ale tun bɛ fɛn minnu fɔ, a ka baara kɛcogo, a ka ko kɛcogo, o ma dogo maa si la. Wa min ye Faransilakaw ye, a n'olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ nin waati laban in na falaye. An kan ka ji da ko dɔw sɛnɛ na dɛ. Ni ninnu nansara bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ bi k'a fɔ ko ka Bazoum bila k'a da taa ka so ka lafiya d'a ma, o tuma na ko minnu bɛ ka kɛ cɛncɛnfuga jamanaw la, olu ɲɛ fiyennen don wa, walima u ɲɛ t'olu la de falaye. Nations Unies kɔnɔna na, siɲɛ joli Mali ye sɛbɛn ta ka ɲɛsin Faransi ma ko a ye waleya cɛjugu minnu kɛ Nations Unies kɔnɔna na? Hali bi, AES jamanaw taara siɲɛ joli ni sɛbɛn ye k'a yira k'a fɔ ko Faransi pankurun bɛ pan u ka dugukolo kunna, ko ta tɛ ka mɛnɛ, si tɛ ka bɔ? Siɲɛ joli min ye nansara jamanaw ye, u ye wulikajɔ o ko la k'a fɔ k'u b'o ko kɔn? AES jamanaw ko olu ye wulikajɔ kɛ k'a ɲini Conseil de sécurité fɛ ka taa n'u ka daluya jɔnjɔnw ye k'a yir'u la k'a fɔ bi waleya minnu bɛ ka kɛ, u ma jɛn n'u ye. Ukraine jamana, ale bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka banbaanciwale ni wale kɔkɔrɔmadonni min kɛ, k'a baaraw kɛ ka marifaw d'u ma, k'olu taara nin kɔn Nations Unies na, ko taama mɛnɛ sisi ma bɔ, u ma kala don u ɲin na ka bɛn n'o ye. U n'u ka daluyaw bɛ ɲɔgɔn na, min ye k'a yira k'a fɔ min ye diɲɛ seleke naani jamanaw ye, olu bɛ ka wulikajɔ k'o tuma na maa minnu b'a la bi ko ka Bazoum bila, olu bɛ mini? Jo sariya jamanatigiw k'u ka kumaw bɛ mini? Waati min na fana, o nansarala jamana kelenw ye bɛnbɛnbɛn kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan, tajiko gɛlɛya k'a lajɛ k'o wuli Mali la, k'a lajɛ k'u bɛ Mali yɛrɛ dafiri, k'o tuma na ko ninnu jɛkulu ninnu tun bɛ min, olu tun bɛ yɔrɔ jumɛn? O tuma na u m'olu ko ye wa? Jamanadenw ka tɔɔrɔ, jamanadenw ka ɲani, jamanadenw ka degun, min ye fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko bi ko bin bɛ ka kɛ jamana ninnu kan, k'o tuma na k'olu ka jo sariya ye fanfilama ye wa? Olu y'a yira fana k'a fɔ bi min ye diɲɛ seleke naani jamanaw ye, u da delen don bi, u tɛ kuma sini ka kɛ ni AES jamanaw ka degun ye. Min ye Faransikaw ka maa dɔ bɛ yen, utukalo san 2025, n'o ye Yann Vezilier ye, ale minɛna Mali la yan ko sabula a tun b'a fɛ ka fanga daraki kɛ. K'o tuma na Union européenne députéw tun bɛ mini? Diɲɛ seleke naani josariyabaw tun bɛ mini? Kabini Faransi ko k'a ka maa tɛ, kabini Faransi ko ko maa min don ko a bɛ baara kɛ ten, fo ka n'a kɛ yɛrɛ sa, u yɛrɛ nan'u jɔ kankalankan ko service de renseignement maa don, Union européenne ma fɛn fɔ o la dɛ. Union européenne ma fɛn fɔ fana waati min na binkaliw taara ka ɲɛsin Burkina Faso ma, min ɲɔgɔnna kɛra Mali la yan janvier kalo in ale kɔnɔna na, n'o tɛmɛna sisan Burkina Nizɛrikaw fɛ yen, min y'olu ka pankuru jigiyɔrɔ ye, dosili min taara kɛ ye uranium ɲinini kuma, o kuma na ko Union européenne tun bɛ mini? Général Abdourahamane Tiani, a dun m'a dogo dɛ, a ko ko jamana ɲɛmaa minnu nɔ bɛ nin ko in na. Tiani ka kuma don falaye, k'o ye Benin ta ye, o ye Côte d'Ivoire ta ye, U bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ donnen don Faransi ta fɛ. AES y'o kɔn k'o bɔgɔrɔ dɔn k'o fɔ bɛɛ ye k'o tuma na ni député minnu b'a la ko ka Bazoum bila, k'u tun bɛ min? U tɛ se ka kuma ninnu na, u tɛ se ka fɛn fɔ ninnu na, u t'u da don ninnu na, sabula u bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen de la. Laɲini ye kelen de ye, min ye wolomasiri taba minnu filɛ fanga la anw fɛ yan, u bɛ se ka olu bɔ yen cogo min k'u sagonamaw sɔrɔ. O la sa, ko min y'u ka misaliw ye, u ka miirinaw ye, u ka baarakɛcogow ye, k'a fɔ k'u bɛna ka na kalan kɛ an ka maaw kunna, AES jamanaw ko k'u tɛna jɛn n'o ye tuguni. O de la, Burukina kɔnɔna na, wulikajɔ kɛra ka taama kɛ. Min ye Nizɛri kɔnɔna na, wulikajɔ kɛra ka taama kɛ. Musolakaw bɔra k'u ka dimiw jira. Welewelemadaw dara Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ ko Union européenne ye fɛn min kɛ nin ye, a ma diya u ye bi, a ma diya u ye sini, wa k'u k'a bila u kunna ko min ye AES jamanaw ye, u sigilen tɛ k'u bolo fila da u sen kan dɛ. U tɛ ka fɛn fɔ, nka u tɛ ko kalama k'o cɛ ka jan ɲɔgɔn na. Wa min ye Union européenne ye, k'a k'a dɔn k'a fɔ ko jɔnya waleya ani jɔnya sɛbɛnlenw ani jɔnya taabolo, ko olu banna a mɛnna. Falaye, sɔgɔmada in na, an bɛ taa anw yɛrɛ ka dugu la han. Yɛrɛ ko ni maa ko tɛ kelen ye. Banbaanciwale ni juguwale kɛbaaw, u b'a ka zolen da cogo min, u bɛ k'a da ten nin waati in na Ɲɔnɔ mara kɔnɔna na. Falaye, degun ni kelen tɛ, fila kɔni ma anw fɛ yen. Ɲɔtigɛ tɛ se ka kɛ, kungo taa man nɔgɔ. Min ye dugu caman bɛ bi, degun bɛ olu kan. Armée tun ye capitaine dɔ bila ka taa waati dɔ la. Falaye, o ye taa tugu maaw la ye kosɛbɛ, ka bɛɛ lajɛlen bila sira kelen kan, ka baara caman kɛ. Nka a nana ye k'a fɔ armée ka baara, Falaye, kalo 6 kalo 6 don. Ɔhɔ, capitaine kɔni dara, nka yan'a ka taa, a ye nɔ to han. Ɲɔnɔ bɛɛ bɔra o kalama. Min y'an ka dugulamaa caman ye foli ta ka ɲɛsin ale ma kunasini, ko wolomasiri tabaw ka wulikajɔ dɔ kɛra ni pankuru ye. O y'a sɔrɔ banbaanciwale kɛbaa jɛkulu dɔw bɛ yen, u b'a fɛ ka Ɲɔnɔkaw bɛlɛ ka taa binkanni kɛ u ka ɲɛsin u ma. Min ye armée ye, maa maa tun bɛ bɛndɛndɛndɛn in na, a y'a bɛɛ lajɛlen halaki, u n'u bololaminɛnw bɛɛ lajɛlen. Min ye armée ye, a ka baaraw tora sen na sanfɛla la yen fana, ka lakɔlɔsili kɛ Ɲɔnɔ n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Baro kɛlɛtigi ko sa ko ka wolomasiri tabaw fo ka nin wulikajɔ ni nin cɛsiri in na, ko wa k'u ka wulikajɔ in ka dɔ fara a kan hali bi, Ɲɔnɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ, Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen, yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na. Falaye, n'an bɔr'o la nin waati in na, min ye Mali ye, a ma ɲɛ min kɔ, a kɛra o ye. O ye mun ye? O ye k'a jira sa k'a fɔ nin waati in na, min ye taji ye, Falaye, a sɔngɔ yɛlɛla koyi. Mali gouvernement kun ka sago tun ye min ye, o ye fɛɛrɛ ka sigi sen kan, ɲɛtugu ka sɔrɔ ko in na, u ni juraw ka bɛn, hali ni gouvernement yɛrɛ bɛ fɛn dɔw ta ka se ka olu sigi sen kan cogo min, yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na sɔngɔko la. Nka Mali a ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan, n'o ye gouvernement ye, siraw lakanali, banbaanciwale ni juguwale kɛbaaw, olu bɛ binkanni min kɛ an ka siraw kan, k'olu lakana. Min ye tɔnɔkan tɔnɔ ye, ale ni dɔdanbolo tɔnɔw ka se ka dɔ bɔ olu la a yɛrɛ fan fɛ, juraw ka se ka baara kɛ cogo min na, min ye sɔngɔ kana yɛlɛ. Falaye, ko n'i b'a fɛ ka fɛrɛ folo ma, kana to a k'i k'a lamini dɛ. Nka folo ye an k'a lamini, sabula nin sen ta n'o kun ye dɔ gɛlɛya tɔ ninnu kun ye sokɔnɔ gɛlɛyaw ye. Nin bɔra diɲɛ la koyi. Falaye, aw ka dugu in tɔgɔ ye di dɛ? Aw ka fɛn in tɔgɔ ye di? Yɔrɔ in, i bɛ min tɔgɔ fɔ n ɲɛna kuma bɛɛ, ta taji ta yɔrɔba in, détroit d'Ormuz, an t'a dɔn jumɛn de don. Ɔhɔ, détroit d'Ormuz. Falaye, a kɔlɔlɔ sera an ma han. Gouvernement ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ka jate sugu bɛɛ bɔ. Falaye, juraw ko n'a ma fara a kan, olu tɛ se k'a feere, u ka bɔ ti y'a la. O la, gouvernement kɔni y'i gɛrɛntɛ, sabula ni 230 kun fɔra ani 240, aa, gouvernement ko k'o ka ca, k'u k'a lajɛ, ale bɛ dɔ bɔ a ka sɔrɔw la yaasa an ka se ka lafiya. Nka Falaye, OMAP ɲɛmaaw ko ka malidenw de fo dɛ. An bɛ nin fɛn fɛn la nin ye, jama de sɔnnen don, n'o tɛ jamanaw la, e a tɛ ku i la yɛrɛ. O la sa, taji, n'o ye essence ye, ale kɔni kɛra 175 ye. Min ye gasoil ye, o de sɔngɔ yɛrɛ cayara kosɛbɛ. Falaye, min ye 180 ani dɔrɔmɛ 4, ale bɛ o la bi pɔnpuw la, nka an tɛ se k'a ye fɔlɔ han. Awɔ, gasoil kɔni, tiɲɛ na, on sont pas vu hein, on sont cherché. Donc OMAP maaw ko nin waleya min kɛlen filɛ, n'o y'u ka directeur PDG ye, Jakarija Danbele, a ko ko gouvernement bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan. Falaye, ko in bɛ se ka fo maaw la cogo min. Min ye transport ko ta na sira fɛ, min ye sannifeere ko ta na sira fɛ, DNCC ale na dɔ fara a ka bolobaaraw kan tuguni, yaasa jamanadenw a kana taa kɛ sɔngɔw ye, sɔngɔ minnu tɛ se olu kɔrɔ. Gouvernement ye degun min kɛ ka waleya minnu ta nin ko in na, o bɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen la cogo min na, laɲini ale kɛkun ye o ye. U y'a jira fana k'a fɔ sa ko min ye minisiriso yɛrɛ kɔnɔna ye Falaye, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna na sigi sen kan, ko Musa Galabu ale bɛ taama la fɔlɔ, n'a nana ni juraw na ɲɔgɔn ye, da dumunifɛn feerebaaw na ɲɔgɔn ye, balotigiw na ɲɔgɔn ye, yaasa cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ n'u y'olu ta, n'o ye fɛɛrɛ 10 ye, a lawaleyali bɛ se ka kɛ cogo min na. Nka ko jamanadenw k'u tulo ma kɛrɛbasigi kan Falaye, kuma kibaruyaw bɛna na d'u ma don nataw kɔnɔna na, yaasa an kana taa gɛlɛya fara gɛlɛya kan, ka na degun wɛrɛ se an yɛrɛ ma. Énergie du Mali ale kɛra yɔrɔ min ye sa Falaye, bolodimi don min ye bolodimi min don, ni bolo dun fununa a bɛ d'a tigi de kan na dɛ. O la wele bilara professeur Cɛmɔgɔ ma, ale min ye kalanfa ye, k'a ka na ka na nin ko in ɲɛnabɔ Falaye, ko yanni maa min ka siga fɛnba fofo nɔ na min dara n'a ye, o ɲini k'o dɔn. Cɛmɔgɔ kɛlen don bi ka mun sigi sen kan Falaye? N bɛ taa ta tigiw da a sun kɔrɔ. O de la a yɛrɛ wulila, a minisiri, ka taa baarakɛlaw de fɛ yen koyi. Karisa, e bɛ yan san joli? I bɛ ka mun baara kɛ yan? Ji tɔn yɔrɔw la, ji baara yɔrɔw la, énergie wocɛw kɔnɔna na, sɛndikaw cɛma Falaye, a k'u ma ale ka da yɛlɛlen dɛ, sabula olu bɛ sanfɛ, olu bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw dɔn, nka ale min ye minisiri ye, ale ka da yɛlɛlen. Ni fɛɛrɛ ko don, ni baara kɛcogo ɲuman don, ni mɔgɔw nana, maa si tɛ jɔ u ɲɛ Falaye. An yɛrɛ bɛ se k'o seereya, sabula an y'a ye k'a fɔ maa kɔrɔ dɔw bɛ yen, u tun bɛ baara kɛ énergie la, u wulila ka s'a ma n'u ka fɛɛrɛw ye Falaye, u bɛ k'a ko jateminɛ. Min ye minisiri ye, a ka taali ka taa baarakɛyɔrɔ ninnu lajɛ Falaye, a kɛkun fɔlɔ ye mun ye? Degun min yɛrɛ bɛ baarakɛlaw yɛrɛ kan fɔlɔ, olu minnu yɛrɛ ye baarakɛlaw ye, degun jumɛn b'u kan, ka se ka o dɔn. O kɔfɛ, mun ni mun b'u bolo? O de la a taara SOMAGEP la, ka taa SOMAPEP la, laboratoire min bɛ jiko ɲɛnabɔ, Tawusakaw, min ye OMVS bolofara min sigilen don an fɛ yan. Cɛmɔgɔ ye baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn, k'a sinsin a kan Falaye, ko foyi tɛ yen min tɛ se ka kɛ n'an bɛnna. K'ale ka da dɔrɔn tɛ dɛ, baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen, i ka ɲɛmaa bɛɛ ka da bɛɛ yɛlɛlen don i ye. Ka n'i sigi a ka cɛ i sigilen ɲɛna, ni olu m'i lamɛn, taa ale minisiri fɛ yen Falaye, ale b'i lamɛn. Wa a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin baara in ye, u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma, a bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Laɲini ale kɛkun ye o ye bi minisiri Cɛmɔgɔ Tarawele bolo. An b'a dɔn k'a fɔ Falaye, n'a tora nin na, a bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la, nka a ka lawaleya yaasa jamanadenw fana bɛ se ka lafiya cogo min na, sabula caman kɛra muɲu na nin waati na ji ni kuranko la. O la n y'a f'i ɲɛna ko SOMAGEP maaw y'an wele, n'Ala sɔnna a ma, an n'u na ɲɔgɔn sɔrɔ. N'an bɔra yen, minisiri Umu Sali Sɛki, baara ni baaradege minisiri, ale ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan premier minisiri jabala la, ko baara 565,000 k'o de sera ka sigi sen kan san 2025 kɔnɔna na. Kɛnɛ kan, Keba Jalo tun bɛ yen. Ale ye min sɔrɔ minisiri bolo, an ka dɔ lamɛn a la, a baaraw kɛcogo n'a sɔrɔ cogo la. U sera ka min sɔrɔ san min tɛmɛna, min ye san 2025, 2025, baara minnu sera ka sɔrɔ, a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, o ye 69,298. O kɔnɔna la, aw yɛrɛ y'a dɔn, an ka jamana 2025 kɔnɔna la, kabiri waati jan, mais hali 2025 kɔnɔna la, a ye gɛlɛya caman sɔrɔ. Donc o gɛlɛya ninnu fana y'a kɛ baaraw dɔw fana tiɲɛna, caman ka baara tiɲɛna. Donc o baara minnu tiɲɛna o san kelen in kɔnɔna la, 2025, olu bɛnna 3795 ma. Donc n'olu bɔra baara minnu sera ka sɔrɔ o kɔnɔna la, donc an bɛ se k'a fɔ 2025 kɔnɔna la, baara 65,503, olu de sera ka sɔrɔ gouvernement fɛ ani secteur privé, kɛnyɛrɛye baarakɛlaw. Donc n'o bɔra yen nɔ, an bɛ se k'a fɔ o baara ninnu, secteur public, o ye gouvernement ye. Olu sera, olu dɔrɔn sera ka baara hakɛ min di mɔgɔw ma, kɛrɛnkɛrɛnya na denmisɛnninw ma, o ye baara 40,566. Donc o bɛ se ka, an bɛ se ka a fɔ ko gouvernement y'o de di. Donc o bɛ bɛn, an y'a fɔ cogo min, 59% ma. N'o bɔra yen nɔ, kɛnyɛrɛye baarakɛlaw, o san kelen in kɔnɔna la, donc 2025, olu ye baara hakɛ minnu di, o bɛnna 208,732 ma. Donc an bɛ se k'a fɔ 2025, n'an y'a ta san 5 kɔfɛ ka na bila 2025 la, baara minnu sɔrɔla Mali kɔnɔ, 2025 ta de cayara n'a bɛɛ ye, gɛlɛyaw bɛɛ kɔfɛ. O b'a yira gouvernement du Mali, kɛrɛnkɛrɛnnenya na président de la transition, général d'armée Assimi Goïta, cɛsirilen don denmisɛnninw ka baarako la kosɛbɛ, a n'a ka premier ministre, général de division Abdoulaye Maïga. N'an bɔra yen, Falaye, an bɛ taa Sibi. Sibikaw fɛ yen, kunun ko npogotigi 80 minnu bɛ yen, ni olu tun bɛ kalo 6 kalan na SAES kɔnɔna na, olu ka kalanbila ni u ka jɔnjɔn di tun bɛ yen. Baara in kɛnɛ kan sa, min ye minisiri bɛ baara ni baaradege kunna, ale ka secrétaire général, n'o ye Dirisa Gindo ye, a ka baarakɛyɔrɔ maaw caman tun bɛ yen, ka taa se secrétaire chef de cabinet ma, n'o ye Sare ye, ale ni directeur Yakuba Garba. Jɔnjɔn bɛna na di olu de ma. Min ye bɛɛ dan sa, a ko ko Abibatu Inde ye, ale ka kuru ye 17 buruburu 92 ye, ale de ye bɛɛ lajɛlen dan. Min ye Bore tilalen kuma na, Falaye, paracétamol ye kɛnɛ ɲama fifa. O kɔfɛ sa, CNT maaw, olu ka maa min tun bɛ kɛnɛ kan, n'o ye honorable Keyita ye commission tɔgɔ la, ale fana ye kuma ta. O kɔfɛ, jɔnjɔndiw ka sɔrɔ ka daminɛ, k'a daminɛ maa 80 na ka taa se maa gale ma. Bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔn dira a ma, somaw ni limanaw ni teriw bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Madame Katile, ale nana o kɔfɛ ka foli ni bonyamasegin kɛ. Min ye Dirisa Gindo ye, a ye foli ta ka ɲɛsin maa maa nana kɛnɛ kan, k'a bɛɛ lajɛlen fo minisiri tɔgɔ la, ka yafa deli jama fɛ, sabula ale ma se joona. Falaye, o ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila retard ba la, ɛri kelen ɲɔgɔn ko. A y'o yafa deli kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ. Minisiri ka secrétaire général ko ko nin baara min filɛ ka kɛ nin SAES la nin ye, a b'olu wasa, a b'u kunna wolo, sabula SAES ta ye fufalaki ye. Falaye, tɔgɔsɛbɛn sara tɛ yen, kalansara tɛ yen, k'a fɔ ko n bɛ nin bɔ, o tɛ yen. I bɛ dumuni kɛ fu, i bɛ si fu, i bɛ furakɛ fu. Wa n'i tilara fana, ni kalan banna, donbolo bɛ k'i ye, i yɛrɛ ka t'i sigi i yɛrɛ kɔ a la. Nka yanni nin lajɛ in cɛ, Falaye, npogotigi minnu tun bɔra yen kaban, k'a daminɛ fɔlɔ la ka na se 9nan ma, olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka baro kɛ degun min b'u la. SAES ɲɛmaa, n'o ye Sala Babi ye, a ko ko ni Ala sɔnna a ma, k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ, Falaye, npogotigi minnu bɛna na bɔ, ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma, minnu mana se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye, mɔgɔ wɔɔrɔ wɔɔrɔ, ka kɛ n'u ka sigidaw ye, u bɛna olu fana fara ɲɔgɔn kan ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma. Sala ko ko min ye nin baɲumankɛtɔn in ye, n'o ye Claude Cira ye ka bɔ Alimaɲikaw fɛ yen, ale ko de min ye sigidaw ye, togodaw ka se ka yiriwa, duguba kɔnɔmaw bɛ fɛn fɛn sɔrɔ, k'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. O de la sa, Claude Cira ka baara la, Falaye, u ye fɛɛrɛ sigi sen kan Kalasa, k'o ta k'o kɛ misali ye. Yeelen bɛ yen, kalanso bɛ yen, siraw dilannen don, ji bɛ u bolo, fɛn o fɛn bɛ yen ni maa b'o sɔrɔ duguba kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen bɛ Kalasa bi. Wa Kalasa fana, min ye u ka usine fana bɛ yen, usine na tigatulu dilanyɔrɔ bɛ yen, bagan fagali k'a boso, n'o ye abattoir bɛ yen, ka taa fara baganw yɛrɛ lamara yɔrɔ kan. Min ye musow yɛrɛ ka bayɛlɛma yɔrɔ fana, o fana minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ yen. Baara in kɔni kuncɛra sa, madame Katile ale n'a ka musow, olu taara ka taga usine yɔrɔ in lajɛ Kalasakaw fɛ yen. O kɔfɛ, an ka sɔrɔ ka tilelafana dun ka k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye. Npogotigi 80 wɛrɛ, o bɛna na don kalo kura nata in, ka tila ka kalo 6 kɛ yanni san ale ka yɛlɛma. Sibikaw fɛ, an ye min sɔrɔ kununko nin ye. An bɛ taa fan fɛ yanni an ka segin ka na don an ka baabu tɔ la. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don, Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Falaye, Ɲɔnɔ sɛnɛkɛlaw, u y'a jira k'a fɔ nin waati laban in na, tiɲɛ yɛrɛ la, degun b'olu kan. U ye malo sɛnɛ a caman, malo tɛ ka san. O la sa, damakasi ko hukumu kɔnɔna na, Bakara Jara ka bɔ Ɲɔnɔ, ale ye min sɔrɔ k'a fɔ, an ka jɛ k'o lamɛn. Assalamu alaikum Kasimu Tarawele, an bara. Ne tɔgɔ ye Baraka Jara, ne bɔ Ɲɔnɔ, kilomètre 17. Bon, tiɲɛ na, gɛlɛya dɔ kɔni b'an ka Ɲɔnɔ jamana kan sisan, a y'an kamana gan. A y'an kamana gan yɛrɛ de, n'o ye malo maloko ye. Vraiment, malo b'an bolo yan. Ala ti fɔ a la ko joli don, ala ti fɔ malo la ko joli don. An ka waati dun ye nin marisi ye, juru banki juru bɛ mɔgɔ minnu na ani jisɔngɔ juru, a bɛɛ de bɛ sara, a bɛɛ délai ni marisi in de ye, 31 marisi. N'a fɔra ko sɛnɛfɛn minnu b'an bolo fana, a prix ka ben yɛrɛ, o tɛ kojugu ko ye, mais a ti fɔ ko joli yɛrɛ yɛrɛ don. An bɛ hukumu min kɔnɔ sisan fana, an b'a la ka angɛrɛ san, angɛrɛ jɛman n'a finman, 5000, 4800. An mago bɛ jɔ fɛn minnu na, an b'olu sɔrɔ gɛlɛya la. Mais ni an ka sɛnɛfɛnw sera pour an ka se k'olu fana feere ka o gɛlɛyaw furakɛ, an b'olu de feere fila su la. Bon, ale fila su yɛrɛ juguya an t'an ɲɛna koyi. Ne yɛrɛ min filɛ ka kuma i fɛ bi, depuis an ni sunkalo tɔ ye tile 10 ye, ne ye n ka malo wɔrɔ, n ko n b'a feere ka n ka angɛrɛ san ka kɛ n ka contre saison na. Hali bi ma, an b'a fɔ malo na ko joli don. Malo turulen dɔɔni de b'a jɛ kalo 2 la, e ma angɛrɛ k'o la, e bɛ mun sɔrɔ o la? Tiɲɛna, a y'a lajɛ, a ka kuma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, u ka sɛnɛkɛlaw ka ko ta ba la. Sinon aa, kɛrɛnkɛrɛnnenya Ɲɔnɔ, gɛlɛya b'anw kan dɛ, gɛlɛya b'anw kan yɛrɛ yɛrɛ, a dɔn tɛ. An y'a mɛn k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye sira di jagokɛlaw ma k'u ka taa balo ta kɔkan ka na, k'u ka balo ɲini ka don n'a ye jamana kɔnɔ. Ɔ sɛnɛkɛyɔrɔ b'aw ka jamana kan, yan'a ka taa balo ta kɔkan ka na, a b'a ka jamana kɔnɔ ta lajɛ. N'a sɔrɔ a b'a bɔ, a b'a san, n'a t'a bɔ, a bɛ taa ta kɔkan. Mais malo b'an bolo yan nɔ, aw taara malo ta kɔkan ka na, a dun juruw tɛ se ka to sarabali. Tiɲɛna Kasimu, Ɲɔnɔkaw, an degun ma bi dɛ, an degun mɛ, kuma da de t'an bolo, kuma da foyi t'an bolo. Sigi Ɲɔnɔ jamana bɛ lahalaya min na, a dogon tɛ mɔgɔ si la. Gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan, mɛ kɛrɛnkɛrɛnma ka san ko minnu b'an fɛ yan nɔ Ɲɔnɔ jamana in kan, bɛɛ bɛ siran, bɛɛ bɛ siran. I y'a faamuya? A kɔni, an b'a ɲini a fɛ, a ka lase jamana ɲɛmɔgɔw ma, u k'an ka gɛlɛyaw k'a lajɛ yɛrɛ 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 de, k'a lajɛ. Mɔgɔ baden de b'an fɛ, jisɔngɔ ti sara, banque juruw bɛ yen nɔ, angɛrɛ juru kɔrɔ bɛ, olu sara tɛ. Jisɔngɔ nani filɛ sini ɲinɛ, contre saison minnu b'an bolo fana, angɛrɛ sɔrɔlen tɛ ka k'olu la. Sɔmiɲɛ sɔnni, an ka sɔmiɲɛ préparation daminɛ, gɛlɛya contre gɛlɛya, an kɔni kamana ganna tiɲɛna. A y'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye, n'o tɛ aa, an ta y'a gɛlɛyara vraiment. O de tun bɛ ne bolo ka fɔ i ye. Awɔ, anw bɛ jaba ni fɛnw minnu dara dara n'an bɛ fɛngɛw sɔrɔ o la sisan, jaba yɛrɛ selen, jaba binna, jaba 30 25, 30 25. Kasimu, n'i nana an fɛ Ɲɔnɔ jamana kan, kabako don. Ɲɔnɔ ka jeune bɛɛ taara taamayɔrɔ la, bɛɛ taara taamayɔrɔ la. An mɔgɔ kelen kelennin minnu bɛ n'an b'a la ka baara kɛ, diɲɛ degun dan don, walayi, diɲɛ degun dan don. An ka dugu la, ne bɛ Ɲɔnɔ dugu min na yan nɔ, n'i nana bi nɔ, kabako don. Mɔgɔ yɛrɛ tɛ Ɲɔnɔ jamana kan bilen. Sɛnɛkɛyɔrɔ baara diya ye denmisɛnninw ye, baliku tɛ se ka baara kɛ bi. An ka denmisɛnnin bɛɛ bɛ namanda la, bɛɛ bɛɛ bɛ namanda la. Hali n'i yɛrɛ fa ye, den bɛ taa, e b'a ye, e den bɛ baara kɛ, jaba da wusu, a ka malo da kalo 6, kalo 7, hali 21,000 a t'a sɔrɔ a tɛgɛ la. Mais a ɲɔgɔnnaw bɛ taa jamana kɔnɔ damanda la, kalo 1, kalo 2, u bɛ na ni moto ye, 100,000 ni kɔ, waa ka na kabako kɛ. Tiɲɛna, an y'a lajɛ, n'o tɛ an ka yan a sigi kɔni sɔnni bɛ ɲini ka kɛ dɔɔni dɔn kuma ye dɛ. A sigi gɛlɛya ko kuma kɔni t'a la bilen, gɛlɛya ko kuma kɔni t'a la. Kasimu Tarawele, o de tun bɛ n bolo bi sɔgɔmada in na ka f'i ye. A y'a timina diya n ye, n'Ala ni kira sɔnna ma, n bɛ bɔ kuma na nin yɔrɔ in na. N bɛ dugawu don Ala k'an bɛɛ sababa ma. Biennale san 2027 baaraw daminɛna Bugunikaw fɛ yen. Min ye Tumutukaw ye, olu taara ka taa jɔnjɔn d'olu ma. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ntolaci tɛnɛ min tɔgɔ talen don Musa Jakite la, n'u b'a wele ko UTA. Bugunikaw, u y'u ka duguden bɛɛ lajɛlen wele kabi dugu donda fo ka taa se ntolaci kɛnɛ in na. Minisiri Mamu Dafe n'a nɔfɛmaw, u y'u sɛnsɛn ka taa n'u ye dunanjiginso. Kɔfɛ, min ye Tumutukaw yɛrɛ, olu ni mascotte nana. Général de brigade Usumani Wele Fulakɛ, ale yɛrɛ nana n'a ka cɛdenw ka taa se contrôleur principal de police Bakun Kante ma, ni ale ye Tumutukaw ka gouverneur ye. Falaye, a ye jɔnjɔn ta minisiri Mamu Dafe k'a d'o ma ko: "Dafe, e de ye nin di ne ma ko ne ka ko in labɛn. Anw da banna pewu. Ɔ, i ka minɛn filɛ nin ye, i b'a di maa min ma, a d'o ma." O y'a sɔrɔ kabini Tumutukaw ka biennale kuncɛli la, général de division Abulayi Mayiga, premier ministre Falaye, ale y'a jira sa ko biennale yɛrɛ taacogo filɛ nin ye cogo min, ko yɛlɛma ka don labɛn kɛcogo la koyi. Ko k'a cun i kan ka bɔ ɲinan, san wɛrɛ i b'a labɛn, k'o man ɲi. O la sa, ale ye marabolo saba fɔ. A fɔlɔ, san 2027, ko Buguni k'o labɛn. Min ye san 2029 ye, ko Kulukorokaw k'u sigi k'o labɛnni kɔnɔ. Falaye, san 2031, ko Gawokaw ko olu l'o labɛn. Kabi sisan, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labɛn sabati. Falaye, o la sa, Bugunikaw kɔni ka jɔnjɔn dili kɛnɛ kan, minisiri Mamu Dafe ko général d'armée Asimi a ye min laɲini u fɛ, o de ye nin ye. Buguni gouverneur yɛrɛ ko k'a nisɔndiyara, sabula kabini sisan dugudenw bɔra. A ko biennale tɛ seko ni dɔnko dɔrɔn ye dɛ. Falaye, ko min don, ko dugu jɔ ni dugu yiriwali ni dugudenw ka baara, ko o de don. Fulakɛ, n'o ye Usumani Wele ye, a ko sa ko Buguni kana bila kunna k'a kelen ta don dɛ, ko Mali bɛɛ ta don. O la, ale bɛ wele bila Mali bɛɛ ma. Buguni fɛɛrɛ kɛnɛ min sigitɔ filɛ nin ye, san wɛrɛ a ka kɛ kɛnɛba ye. Bugunikaw fana ye wele bila olu fana ma kɛrɛnkɛrɛnnen na, u bɛ fan o fan fɛ, u ka se ka na ka na se ka jateminɛ kɛ, ka se ka baara in sigi sen kan. Kɛnɛ kan, an ka maa min tun bɛ yen, o ye Keba Jalo ye. Ale ye kuma di Bugunikaw olu yɛrɛ ma. Falaye, sifinw ka tɔn ɲɛmaa, n'o ye Karimu Jakite, ale kumana. O kɔfɛ, min ye Bintu Jara, ni ale bɛ Mayigalakaw ka sigi la kafo ɲɛmaa Buguni, o kumana. Minisiri Mamu Dafe, ale na kɛ k'a kuma kuncɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ko k'i bɛ fɛ ka Asimu ye, i b'anw ye. Mɔgɔ mɔgɔ tɛ fɛ ka Asimu ye, i t'anw ye. Diɲɛ fara lahara kan, Ala k'an ka jamana suma. Asimu ko in, an b'a la fɔ an kun fɔ an kan. Ala ye min dɔn wasara. Monsieur le ministre, i danse Buguni. Buguni ka kan nɔ, an b'a fɔ k'i ni sɛnɛ. I ni sɛnɛ bi, i ni sɛnɛ sini. Ni Ala ni kira jɛn'a ma, baara min da donna Buguni bolo, i tɛ fɔ i jigi kɔ. Jamanakuntigi, a tɛ fɔ a jigi kɔ. Gouvernement tɛ fɔ a jigi kɔ. Ala ni Buguni gouverneur ani Buguni préfet ani Buguni population bɛɛ lajɛlen barika kama, baara nin a bɛ kɛ kunnawolo sugu bɛɛ lajɛlen ye Buguni yan. An b'o f'i ye, monsieur le ministre. Buguni ye Mali région 15nan de ye, mais Buguni ye Mali kɔnɔ région naaninan ye min jama de ka ca. Après Kayi, Kulikoro, Segu, Buguni vient en quatrième position en termes de la population. Donc Buguni tɛ yɔrɔ ye, yɔrɔ min ye yɔrɔ fitinin ye Maliko la. Buguni tɛ yɔrɔ ye Mali jɔra yɔrɔ min kɔ, o yɔrɔ tɛ Buguni ye. Buguni, yanni ka kɛ région ye, Buguni ye Mali cercle filanan ye. Depuis 1893, Buguni kɛra cercle ye après Bafulabɛ. Tubabu commandant 69 de ye tɛmɛna Buguni yan yanni indépendance cɛ. Donc Buguni ye yɔrɔba ye, yɔrɔ kɔrɔ don Maliko la. 2027 biennale organisation di Buguni ma bi y'o témoignage don dɔ de ye k'a yira Bugunika, Bugunika, Buguni région den bɛɛ b'a yira Mali population bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ jamana ye nin jɔyɔrɔ danaya min ta k'a d'u ma, k'a yira u la k'a fɔ a diyara an ye et que an seko ye fɛn fɛn ye, an b'o kɛ pour que a ka se ka labɛn ka ɲa. Bon, jeunesse jɔyɔrɔ ye mun ye a la, qui part vraiment du biennale, l'organisation même du biennale, i tɛ se k'o fɔ cogoya si la n'i ma wele bila sifinnakaw ma. O de kama ci fɔra an ye an ka gouverneur bolo, an bɛɛ de bɔra Buguni cercle 10 kɔnɔ ka se yan bi ka nin mɔgɔ ninnu kunbɛn, ministre de la culture a n'a ka jama ni commission d'organisation, fɛn o fɛn n'a sen bɛ don biennale in labɛnni na. An bɔra ka na an se yan bi pour que fɛn nin bɛ se ka labɛn 2027 kɔnɔ cogoya min na, ka o témoignage ninnu kɛrɛnkɛrɛnya k'a yira malien bɛɛ lajɛlen na. Mascotte nana di anw ma Buguni yan bi, biennale 2027 mascotte. Anw kɔni, kuma tɛ anw da, kuma t'an da, ɲagari kɔ kuma tɛ an da. A diyara an ye, a bɛnna an ma, sabu mun na, an y'a laɲini biennale tɛmɛnen, n'o kɛra Tɔnbɔkutu, an y'a laɲini ko f'an ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ. Ala nana k'an y'o ɲɛmɔgɔya sɔrɔ. Ɲɛmɔgɔyaw sɔrɔla, o ɲagaɲaga b'an kan, ka tila ka na fɔ ko biennale bɛna kɛ anw yɛrɛ fɛnɛ fɛ en 2027. Donc o ye ɲagaɲaga kelen ɲagaɲaga kan, kuma t'an da. An bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de fo, olu minnu ye nin hakilina ta k'a fɔ ko biennale bɛna kɛ anw fɛ Buguni yan. O tuma na, a diyara an ye, a bɛnna an ma, an bolo fila y'a minɛ. Bon, mascotte nana Buguni, nisɔndiya tɛ fila kelen y'anw ta ye, an Bugunikaw ta ye bi ye. N b'an profite o la ka général Asimi Goyita, n b'a fo, a ye bonyaba min da Buguni kan, vraiment ka a bonya jara Bugunikaw ye, a bɛnna Bugunikaw ma, k'a ni ce. Fana b'a fɔ a ɲɛnɛ, Buguni bɛ yan k'a dɛmɛ a la fɛn bɛɛ lajɛlen na. An b'a kɔ bi, an b'a kɔ sini, n'o ye Buguni société civile mankan ye. An bɛ gouverneur fo, a ye Buguni cɛ n'a muso bɛɛ labɔ pour que ka biennale mascotte kunbɛn bi. A diyara n ye. Foli fɔlɔ, o ye an ka jamanakuntigi ta ye, n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye. Ale de y'an ci, a n'a ka premier ministre, ministre gale, général division Abdoulaye Maïga. Nin y'a kalo 3 ye, Tombouctou biennale kuncɛ don, u y'a ɲini, u y'a yamaruya ko biennale, san wɛrɛ biennale ka na kɛ Buguni. An bɛ jamanakuntigi fo a ko hakilina in na. Donc an nalen bɛ ni mascotte ye ka na o ci de lase an ni Tombouctou gouverneur pour que ka na passation kɛ Buguni gouverneur ma. Mais foli filanan, o ye Tombouctukaw ka foli ye. An b'u fo u ka baara ɲuman min tɛmɛna salon biennale kuncɛko ɲuman na. An b'u fo, u ye Mali bɛɛ bisimila. N'i y'a jateminɛ, biennale ɲɛnajɛ gansan tɛ, fasoko de don, kelenya de don. A bɛ jamana kelenya yira, a bɛ jamana sabatili yira, a bɛ jamana seko ni dɔnko yira, a bɛ jamana seko ni dɔnko dɔnniya sabati denmisɛnninw na, a b'a kɛ sigida bɛ walawala, mɔgɔw, denmisɛnninw ti bɛ ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn na, u bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ. Donc biennale ye fɛn ye, jamana seko ni dɔnko jɔsenba de don Mali kɔnɔ. O de kama an bɛ Tombouctukaw fo. An bɛna passage kɛ Buguni ma. An b'a dɔn n'u ma tɛmɛ Tombouctou kan, u tɛna dɛsɛ o la. Donc o kama an bɛ Bugunikaw fo, parce que an y'a ye bi, kabini Welesebugu, u y'an kunbɛn cogo min na, u y'an bonya, a diyara an ye. Donc an b'u fo n'u ka wulikajɔ ye. An bɛ dugawu kɛ, biennale min bɛna daminɛ, baaraw bɛna daminɛ Buguni yan, Ala ka kɛ ko sabatilen ye, k'a kɛ ko sanuman ye, k'a kɛ sababu ye a ka na ni bɛn jamana kɔnɔ, a ka malidenw ka bɛn, a ka malidenw tin don ɲɔgɔn na. Seko ani dɔnko kɛnɛ kɔnɔna na, an bɛ taa Segukaw fɛ yen. Min ye Kɔrɛ maaw ye, olu y'u ka ɲinan san baara min kan ka kɛ, n'o ye groupe GCAC ye, ale y'o bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye k'a daminɛ kabi juma tɛmɛnen sufɛla la, n'o ɲɔgɔlɔn bɔra. O dugusajɛ sibiri fana, u ye baro sigi kɛ. Baro sigi min senfɛ sa, Kɔrɛ baro la, Dawuda Tigete, ale ye ɲɛfɔli kɛ. Nfabara Berete tun bɛ kɛnɛ kan, a ye min sɔrɔ, an ka jɛ k'o filɛ. Kɔrɛ baro min sigira sen kan sibiridon sɔgɔma, centre Kɔrɛ ale kɔnɔna na, Segukaw fɛ yen. Groupe Kɔrɛ Art et Culture GCAC, seko ni dɔnko cakɛdaba mun sigin bɛ Segukaw bara, o y'u ka san 2026 ka taa bila san 2027 baaraw nun don, baara mun n'u bɛna sigi bakurubaya la, seko ni dɔnko, kalan. Ani fɛn kura dilan, créativité. K'a daminɛ nin kuma ye fo san laban, Segu bɛna kɛ seko ni dɔnko duguba ye, ni ka san kuncɛ ni festival belebeleba ye, Festival sur le Niger tako 22nan. Ɲinan, an ka baaraw nun donni, n'an b'a fɔ o ma rentrée culturelle, n'o an ka groupe ka baaraw nun donni ye. Ɲinan, an kɛlen don ka baara caman de boloda, i n'a fɔ an ka espace de sensibilisation ani mobilisation, walasa an ka denmisɛnninw, an ka funankɛninw, jamana in kanu bɛ se ka don la cogo min na, u bɛ se k'an ka seko ani dɔnkow dɔn cogo min na, u bɛ se k'an ka danbew ani an ka maayaw, olu bɛ se k'o dɔn cogo min na. Donc o espace multipliera kosɛbɛ. GK ka rentrée culturelle kɛra ni seko ni dɔnko kalan kɛnɛ belebeleba ye. Kɔrɛ baro mun laɲɛnamara kalanfa sɛbɛnnikɛla Dawuda Tigite fɛ, ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kosɛbɛ farafindenya lapasali, panafricanisme, a kununko, bi ta a n'a sini ta. A bɛ fɔ min ma panafricanisme, o ye tubabukan de ye, mais panafricanisme bɛ mun fɔ? A bɛ farafinw ka kelenya, farafinw k'u bolo di ɲɔgɔn ma, k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'u farafinw ka danbe n'u ka hɔrɔnya segin u ma n'u yɛrɛ tɛ. Parce que n'i ye diɲɛ yɛrɛ taabolo ma filɛ kabini yanni anw ka se nin waati ma, i b'a ye k'a fɔ farafinw de kɛra siyaw ye minnu ye diɲɛ gɛlɛya sɔrɔ ka tɛmɛ siya tɔ bɛɛ kan, k'a da ko caman kan. Donc ni an y'o de kɔlɔsi, an b'a dɔn k'a fɔ o gɛlɛya minnu n'a dara an kan, n'a b'an kan hali bi, a wulili tɛ kɛ ni farafinw yɛrɛ m'u bolo di ɲɔgɔn ma, n'u ma segin u yɛrɛ ma sira dɔ fɛ, k'a dɔn k'a fɔ u ka danbe n'u ka hɔrɔnya a laseginni u ma, mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka kɛ n'u yɛrɛ tɛ. Bon, o dun fana tɛ se ka kɛ ni farafinw tora farafaralen, bɛɛ b'i dan ma. Mais n'an farala ɲɔgɔn kan de, an fanga bɛ se ka kɛ fɛn ye min b'a to a bɛ fɔ cogo min, kɔnɔkuru jɛlen de bɛ bi fɔ. Farafindenya lapasali, panafricanisme yɛrɛ yɛrɛ ye mun ye? Misali kan ka ta kan cogo mun? Sifinnaka minnu kun taara baro lamɛn, u ye faamuyali belebelebaw sɔrɔ o la ka bɔ kalanfa jolenw yɔrɔ. Cɛni yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ, ne ye faamuyaliba de sɔrɔ panafricanisme yɛrɛ kan, n'o ye farafindenya ye, k'an ka farafindenya sankɔrɔta, k'an ka culture bila en valeur. N ye min faamu exposant ka kuma na, i n'a fɔ an ka jamanakuntigi fɔlɔ-fɔlɔ, n'o ye Modibo Keyita ye, a y'o jɔyɔrɔba fɔ an ye a panafricanisme ko la, parce que n'i yɛrɛ dɔn, mɔgɔ tɛ se ka i yɛrɛ fɔ i yɛrɛ ye quoi. Ma yɛrɛ k'a fɔ groupe Kɔrɛ Art et Culture ka rentrée culturelle, a baaraw ɲɛmaya tun bɛ an ka seko ni dɔnko minisiri. Ko in hakilina bɛɛ bɔra ale mun na, Mamu Dafe ka lasigiden bolo. N bɛ foli bila maaba min ye nin tu tigɛ, ni ale ye nin hakilina ta sɔrɔ k'a bila sen kan fo ka se bi ma, n'o ye an ka ɲɛmaa ye, n'o ye an ka minisiri ye bi, n'o ye Mamu Dafe ye, seko ni dɔnko ɲɛmaa don. An bɛ foli bila a ma, parce que an fɛn fɛn bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan, a bɛɛ ju bɔla ale de la. GK kumakan yɛrɛ k'a fɔ k'u ka saison 2026-2027 in kɔnɔ, koba caman bɛna kɛ a la. Seko ni dɔnko, kalan, dilanni, nin bɛɛ lajɛlen dɔ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ baara bolodalenw kɔnɔ. An bɛ to Segu. Min ye Kɔrɛ maaw ye, u ma da kuma dɔrɔn ma koyi, fɔli u y'o fana sigi sen kan Segu, yaasa ka se ka maaw olu ɲɛnajɛ ka kɛ ni nin waleya in ye. Maa minnu bɛ yen n'olu ye fɔlikɛlabaw ye, denmisɛnninw don, n'olu yɛrɛ sera ka dɔ kɛ Segukaw fɛ yen, n'u Segukaw yɛrɛ y'u kɔkɔrɔma don. Denfoli Mungoro b'o la, Amadu Jara, Papa Papis o denkɛ, ka taa se Mayidu Aɲama, ninnu bɛɛ lajɛlen kɔrɔ hip hop maa sɔrɔlenw ye. Vamara, o su kɛra cogo min, ale ka o ɲɛfɔ an ye. Concert ɲɛnajɛ dumanba de kɛra ka groupe Kɔrɛ Art et Culture Segukaw bara, u ka san 2026 baaraw nun donni lasewa kosɛbɛ. Concert mun kɛra nisɔndiya, seko ni dɔnko ani ɲɛnajɛ sigilen kokura Segukaw bolo, bawo maaw bɔra ka caya i n'a fɔ dakɔnɔɲin ka na concert duman in lajɛ. Kɛnɛ mun kan ni sorofe kɔnɔw suguya caman kun ɲagaminen bɛ ɲɔgɔn na, wa Mali siyaw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔnminɛ taamasiyɛn kun bɛ kɛnɛ in kan. Dɔnkilidalaw ka bɔ Segu kɔnɔ yan ani ka bɔ Mali fan caman kɔnɔ, olu nunu bila u fila ni dɛbɛ la. Delphine Munkoro, ale ye maaw la nisɔndiya ka maaw ladɔn kosɛbɛ n'a ka bɔ dɔnkili ni bɔ fɔli dumanw ye. K'a lase Kɔrɛ mɔgɔw ma. Folikan in tɛ se ka ban, dan tɛ foli in na. N b'u fo de ka dugawu kɛ halisa, Ala ka barika don u ka événement bɛɛ la. Voilà, parce que u b'an bɔ dibi la, u b'an bɔ ɲɛnafin na, u bɛ joie d'an ma. Public kɔni, dan kun tɛ public la, dan kun t'u la. Olu de y'a to spectacle in kɛra an sago, parce que ni dɔnkilidala, i ye dɔnkili da cogo cogo, n'i ɲɛ tɛ jama sewalen na i ɲɛfɛ, i tɛ content. Donc dan kun tɛ public la, k'a yira ko Mali la, an bɛɛ ye kelen ye, fa kelen, ba kelen. Voilà, fulaw y'an denw ye, donc ko in y'o de ye. Jamakulu min y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na ɲɛnajɛba in na, u ka taama ma k'u bolo nimisa ye, baw u nisɔndiyara ka sewa kosɛbɛ, fɔlikan dumanw, dɔnsen dumanw ka bɔ artisiw caman yɔrɔ. Vraiment, an nisɔndiyalen don kosɛbɛ u ka na activité in na. Wa an b'a ɲini u fɛ u ka nin kɛ sa ka kɛ Mali région bɛɛ lajɛlen na, sabu ka d'a kan ni siyaw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen ka culture kɔnɔna na, o bɛ na ni bɛn ye. Dɔw nana ni bɛn ye, dɔw bɛ se ka na ni keleya fɛnɛ ye. Donc o keleya, o kɛ sababu ye kɛlɛ min b'an fɛ yan, ka se k'o ban kosɛbɛ. Donc an b'u o fo o la kosɛbɛ. Donc ka continuer ka na activité nin kɛ kosɛbɛ, o nisɔndiya de b'an na ka ɲɛsin centre culturel n'an acteur culturel bɛɛ lajɛlen ma. Nisɔndiyaba de b'an na. Bon, mun kɔni ye ne yɛrɛ marqué, o ye premièrement, mɔgɔ ti kuma ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ, o y'an ka culture ye, les bobos, o ye ne marqué. Après, les bambara aussi, ça m'a beaucoup marqué vu que je suis à Ségou. Voilà, je m'intéresse beaucoup à Ségou aussi, donc olu fila bɛ ne marqué, ani tɔ ninnu bɛɛ, a tɔ bɛɛ fana ɲɛna. Tiɲɛ na, soirée in diyara n ye, surtout tradition caman b'a la, bɔbɔ ni bamanan fɔliw ɲagaminen ɲɔgɔn na. Tiɲɛ na, a diyara ne ye. Groupe Korɛ Art et Culture, GCAC maaw y'a yira k'a fɔ nin ye tabilalen ye forobamugu la fɔɔ ka taa se san foroli ma. Kalo o kalo, jama bɛna ɲɔgɔn dalajɛ daga gun kan Segu, yaasa ka seko ni dɔnko sankɔrɔta, o mun ni kalanw ani ɲɛnajɛ ni nisɔndiyaw bɛ k'a kɔnɔ. Ni Ala sɔnna a ma, min ye ɲinan san yɛrɛ kɔnɔ, san wɛrɛ, k'a daminɛ janvier kalo tile 26 ka taa se janvier kalo tile 31 ma san 2027, ɛɛ, an bɛ taa festival kɛ. Ɔhɔ, hali ni couvre-feu bɛ, an b'a kɛ dɛ. Mamu kɔni ye date bɔ ka ban. Ɔ nin kun ye ɲɛbila baaraw ye. Kɔkan kibaruyaw la sa, Nizɛrikaw fɛ yen, u ka jamanakuntigi, n'o ye général d'armée Abdramane Tiani ye, nin kalo in tile 27, ale ye ko sigi sen kan sa, min ye carte d'identité biométrique nationale ye, AES ta, o dilanni baaraw daminɛna Falaye. Juma baara daminɛna Falaye, min ye kununko kari ye, u taara ale yɛrɛ ka bugunnatigɛ d'a ma, carte fɔlɔ. Nin baara in bɛ senna AES jamana bɛɛ lajɛlen na sa, maaw bɛ se ka taa u tɔgɔ sɛbɛn cogo min na. Min y'a jama yɔrɔ ye Falaye, n'a ye jate ta kɛ Nizɛri, a bɛɛ lajɛlen galamutilen don ɲɔgɔn na. Senegalikaw fɛ yen, maa caman de bɔra k'u ka nisɔngoya jira jumadon ka kɛ ni États-Unis ni Israël faralen don ɲɔgɔn kan ka Iran kɛlɛli min kɛ, ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Iran fana ma. U y'a jira sa ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ joona diɲɛ seleke naani tɔnjɛkulu fɛ, ko nɔn tɛ kɔlɔlɔ caman a bɛ baara in na nin waati in na. Wa min ye kɔlɔlɔw ye fana, maaw tɛna a bɛɛ lajɛlen y'a nɔgɔni fɛ Falaye, kɛlɛ in bɛ ban ka kɔlɔlɔ to maaw kan, sabula a ko bɛɛ lajɛlen tɛna se ka kɛ yanni kɛlɛ ka kɛ ye. Alizerikaw bɛ sanga kɛnɛ kan Falaye. Alizeri jamanakuntigi kɔrɔ, n'o ye Lamini Zeriwali ye, si bɛ san 84 na, Ala y'ale ka kalifa minɛ a la dɔgɔtɔrɔso, sɔrɔdasi dɔgɔtɔrɔso dɔ la min tɔgɔ dalen don Mohamed Sekir Nekash la, Alizerikaw yɛrɛ fɛ yen. Maa kofɔlen sa, a tun bɛ bana na, bana kuntaala jan. Ala y'a ka kalifa minɛ a la nin kalo in tile 28, n'o ye sibiri tɛmɛnen ye. Tile 3 sanga, Alizeri jamana ɲɛmaaw ye o sigi sen kan. Kongo Brazakaw fɛ yen, Denis Sassou Nguesso, a sigira a ka masagolo kan nɔ na Falaye. Kɛmɛ kɛmɛ saradala sa, maa 94 buruburu 90, olu ye kala ta a ye. U ka cour constitutionnelle maaw y'a jira sa k'a fɔ ko min y'u ka jamanakuntigi ye, n'o ye Denis Sassou Nguesso ye, général, san 82 nin ye, san 40 fanga kɔfɛ, a bɛna san 5 wɛrɛ kɛ tuguni, hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na gɛlɛya caman bɛ sɔrɔ ko ta nasira fɛ u ka jamana na. Keniyakaw y'a jira sa ko kabini mars kalo tile 6 Falaye, ji bɛ ka suuru olu fɛ yen tugun, a bɛ ka suuru ten. Gwa 2,7 million, olu de bɛ bi, so tɛ olu bolo. Wa min ye sanji in ye, a ye tiɲɛni min kɛ, min ye bolimafɛnko ta nasira fɛ ani dugu kɔnɔnaw la, u dun y'a jira halisa k'a fɔ ko halisa ko ji dulonnen don u kunna ye, k'o ka fɛɛrɛ ɲini ka dɛmɛ don Keniyakaw olu ma. Faransikaw fɛ yen, banque min bɛ yen, n'o ye Bank of America ye, anw tɛ Afrika de ye dɛ. Ɔ ayiwa Falaye, sibiri tɛmɛnen, ko kamalen dɔ y'i ngalamuti ka don ni bɔmu ye. Waati min na a yɛrɛ hakili latigɛlen, fa b'a fɔ ko n bɛ taa bɔmu bila ka taa sigɛrɛtinin 2 min ka na, polisiw y'a ca. O Sabu a bɛna ta kɛ nɛgɛ la waati min, polisiw sinna ka a minɛ ten ka taa n'a ye. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na, sabula ale tun b'a fɛ ka Bank of Africa in, Amerika in, k'o bɔ baara yɛrɛ la siɲɛ kelen Faransikaw olu fɛ yen. Irankaw u y'a jira sa k'a fɔ kari tɛmɛnen, kununko kari sa kɛ, min ye fugan dilanyɔrɔ belebeleba dɔ n'o bɛ Bahrainkaw fɛ yen, Émirats arabes kɔnɔna na, k'olu ye ta kɛ o la k'o fɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Min ye nin ko in ye sa, k'a bɛna na ni gɛlɛya caman ye fuganko ta nasira fɛ diɲɛ kɔnɔna na, sabula diɲɛ fugan dilanyɔrɔ belebeleba o de don. Indonésikaw fɛ yen, denmisɛnnin miliyɔn 70, u y'a jira sa k'a fɔ k'olu tɛna se ka yɛlɛ bɔlɔlɔ sira fɛ tuguni. Han fala ye waleya in a timɛna kabini sibiri tɛmɛnen. Denmisɛnnin o denmisɛnnin n'o si ma san tan, n'o ma tɛmɛ san 16 la, k'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni olu tɛ se ka yɛlɛ bɔlɔlɔ kan tuguni. Wa kangari dara somaw ye, ni maa o maa i den yera nin waati in kɔfɛ ko a sen bɛ bɔlɔlɔ kan fɛn na, fala ye sariya a b'a ka baara kɛ, wa foyi tɛna bɔ a la. Farikolo ɲɛnajɛ, kununko Faransikaw olu ye Colombie de don dɛ, ɔhɔ, 3-0 kɛ olu la, k'u ka remplaçant de ko ten. Sénégal ale ni Peru ta kɛra 2-0 ye ka taa Sénégal kanu na. Min ye Sénégalkaw sa, u kɔni ka Nicolas Jackson ani Ismaïla Sarr, olu de ye celu dasi. Sadio Mané ale ma ye kɛnɛ kan, nka min ye Sénégal ye 2-0 kɛ. Ko min ye Coupe du monde ye, a labɛn cogo bɛ ka ɲɛ. Coupe du monde kan ka kɛ juin kalo nata in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale bɛna kɛ Mexique, Canada ani États-Unis kaw olu fɛ yen. Égypte kaw fɛ yen, Égypte faaba la, n'o ye Caire ye, n'o ye CAF yɛrɛ dagayɔrɔ ye, fala ye CAF secrétaire général, n'o ye Véron Mosengo Omba ye, k'ale ye walan sɛmɛ maa kofɔlen. FIFA tun y'a gɛn, fala ye, ka sababuya kɛ san 2021 k'a nɔ yera ko dɔw la min ye yuruguyurugu ko ye, nka CAF kɔni tun ye a mara. A yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko dɔ kɛra ten, ko ale yɛrɛ bɛ walan sɛmɛ. Kununko kari, o sɛbɛn o bɔra. O hukumu kelen kɔnɔna, min ye CAF ɲɛmaa ye, n'o ye Patrice Motsepe ye, ale ye kunnafonidi kɛ k'a jira sa ko Coupe d'Afrique tɔnw jamana minnu bɛna na y'a kɛnɛ kan, fala ye, k'a bɛna bɔ 24 na ka kɛ 28 ye. O 28 kɛkun ye mun ye? Yɛlɛma kura min bɛna don o la sa, ani ka se ka ko minnu sigi sen kan, a y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ. Nka a ko ko min bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kenya ka ninnu fɛ yen, ninnu yɛrɛ ji bɛ ka taa n'olu ye, ou bien olu ni Tanzanie de tɛna n'a labɛn, k'a tɛna kɛ, a tɛna sigi sen kan o la. Han, Kenya, Uganda ni Tanzanie, ɔ CAF tɛ taa Kenya dɛmɛ jiko in na fɔlɔ, ou bien o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. San 2027 siraw fala, n ko san wɛrɛ don, ni ji woyo bɛ ka taa n'olu ka jamana maa miliyɔn 2 ni ba 7 ye. CAF kɔni ɲɛmaaw y'a jira sa ko o kɔni ta k'u tɛna sigi sen kan o la. Nka o kɔfɛ, min ye Coupe d'Afrique bɛ kɛ san 2028, k'o yɛrɛ kɔfɛ yɛrɛ fana, Coupe d'Afrique yɛrɛ bɛna kɛ san naani san naani de ye. U bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan ka ntolatan wɛrɛw k'olu sigi sen kan k'olu baaraw kɛ. An bɛna an ka kunnafoni kuncɛ ni min ye, o ye an balimamuso n'o ye Mali Bibi Sango ye. Mali Bibi Sango, ale yɛrɛ bangena san 1960 san, fala ye muso min don, a y'a ka diɲɛnatigɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ falatɔw ni yatimɛw ladonni ma. Min ye falaw ladon yɔrɔ min bɛ n'a bɛ f'o ma ko Ɲabɛri, a kun y'o dayɛlɛ k'a daminɛ ni denmisɛnnin 7 ye. Waati min na a yɛrɛ bɛ fatu, denmisɛnnin bɛ 200 bɔ, n'o ye falatɔ ni yatimɛw ye yɔrɔ in kɔnɔna na. Sɛgɛn tɛ sɛgɛn ye, degun tɛ degun ye, nkalon ni kajibina ko bɛɛ lajɛlen taara ka da ni muso in na. Fala ye den feerela don, den jagola don, a ye degun bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ko la, nka o bɛɛ n'a a y'a ka kɛlɛ kɛ k'i cɛ siri fo jamana ɲɛmaaw yɛrɛ nana ka n'a lakodɔn a ka baara la. Su ni tile, min ye denmisɛnninw ye a sugu bɛɛ lajɛlen, minnu bɛ yen n'olu bɛ tɔmɔ ɲamaw na, minnu bɛ lafili ani minnu yɛrɛ bɛna ka na u don ale fɛ yen, fala ye a y'i ka baara bɛɛ lajɛlen bɛn nin de ma. Maa min fatulen filɛ nin ye, a y'a jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ faso la, min ye falatɔ ni yatimɛw ladonni na, cɛsiri ni timinandiya su ani tile. Min ye Mali Bibi Sango ye, Ala y'a ka kalifa minɛ a la nin kalo in tile 27. An bɛ dugawu kɛ sa ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya. A y'an kɔ kiti min, Ala k'o nɔgɔya. N'a bɛ taa jɛ, Ala k'o nɔgɔya. Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. A k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma.